Awele kunte bashi bara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ ba Sunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ ba Sunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan
Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be foroko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a foroko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o foroko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mai bande gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kiba bi jɛmukan ye o ye kɛnɛ kan ye kɛnɛ kan sibiri o sibiri ale bɛ sigi nɛgɛ kanɲɛ 12 cɔyi k'a kun fori nɛgɛ kanɲɛ 13 kiba bi ye samedi ye sibiri tubabukalo tile 29 san 2025 n'o ye marisi kalo ye sunkalo fana tile 29 ye bi ye aya kiba bamakɔkaw y'u ka misiw faa dɛ aw ta wa aw ti kalo kɔnɔ ko méjèèjì petit dɔ ko ten o ko bamakɔ kɔni ko mɔgɔ de bɛ mɔgɔ k'u ka misi faa ten ko sinitigɛ seli ala k'a ɲɛ ka d'an ma seliko hukumu kɔnɔna na kɛba
bela jene ay ka foko selinchini ngoni ale labembe sena bamako fambe fe bangi u korona koni faleno alsa so wala na fam bela jele se no kumere no katakata ni chugu ni mobile chugu ni fa bela jele brisa nyamine no nyana bebe bolla ko ga seli labe munu ngoni be no baraka ro bilibili bawi anya ka folu chama ga mishu fa ga ba tono chama kera ka ba na bana ta dogo ko ulubu ta to ni kalo yira o mo fana be ali ni siningara seli keba sini sogama fana do fana bugal la yafa bangi korona o konna ndai na kosbe jama chama ban na no kana tunga bangi tugu ko tange mo be uluba to barala anno asoro dole be fara watika ya sa mo ga seka uga musaka usoro to na katuga seli bara oke ya ira fana ka foko mi dum flamino baraka bali akera araba tebeni aleni alamsa o kololo o konbo yana ko ina kosbe ma chama fanve nga do ya ira ka bokal no erete ko ni ko mi ye bangu yere de koma no seli nyokoro la u ale bara ka gele kosbe bangu la fere ni dabali ka yini sa yorobu saka lafia chomi ke ba mo ya ira sa ku ga baraka la ka dafasa jagulu no nyama be lo seni mbolo lo seni ale ko ni secrétaire nale no lo seni bengali ale refana ye maître de conférence agrégé professeur Badou ale de ko ne pataki nke ka ci yentemma ka ci mi ye ministère mi me kenya ko kuna ka choma ministre me bara ko kuna ka choma ke ba nye kibari am soro mi ye ma ko fole no professeur Brulay Samake amnena ku mina dugugolo kodo fongo nyongo be dugugolo ko ina wa mi ye dugugolo ko nye fana ani police do ani gendarme do koni olu de karle no nyana dugugolo ko ina fongo nyongo asoro la titri ko ota fanfela la nganala sonama ana ko nyini ka sega fo so wala na nga saraba o conseil de ministre keba conseil de ministre ka la de la nyongo nyemi meke araba kunu akera kuluba pharmacie yara la sebe munu me nulu na ka taka sharia kse o yulu dota ma kele uye joro do ma keba ministre bara mi ganuga bara bolodale ya ira saga ko Mali aleni jens regional tonje global wa mi be na bo ko association internationale pour le développement ulu tuye benga sebe no soro saka nyeshi juru do ma juru yin keba alebe be se euro wari o million bi koronton ani flama million ba fla katase oma mi sefa war la sa akanga be milliard bi woro million kemenani ani bi koronton ba keme fla ani bi sabanduru ni binani abebe odema wari sa le dikunye mi sa jekulin fe no ye association internationale ye keba ka jibondo kulu sigi dugubaw ni dugumso ulu konnana station pompage kulu fana sigi jitla to aneni branchement kulu sigi kaminon sa saka borne fontaine kulu sigi yoro chamana wale ale tegeno blara nga jamana kona ya ayira saka foko dugumunu ngonu be sani baranga ngata ke oye bamako ere konna e baflabe mayina joila wule sebugu anisa ministre mbe soro ko kuna sa mi soro yakuba ali barakota nasrafe no ya soro folo anga terroriste général ka peri spécial min tumbe ono abuluma fara munu tubanga jamana kono sa sebe munu kunsigiro to la kabini mars kalo tlenani samba flani fla koko sebe fale ka keni an la fe jamana ulubet baraka chogomina bi no ya soro ministre so mi ye ulumunu me musakata jamana ka wagande kono kata se amasadu masa aleni baraka ro kerengerenu uluka musakata to ko be fale sharia suma mu kunsigiro no sharia mu kunsigiro no ulu to la sa no ye décret yi mi sigira senga mars kalo tleta ani duru samba flani fla ko koni a dawn yira santebe no na sa barap mega to min biko gele yira ola sebe nga sega fale ya sa mi baraka to kura ko sigi senga trésor général PR o ka sigi senga PR général nobe trésor kono na koko sigi senga mi PR spécialisé ka le fana bulon fara ko lu chaya ka ngani au sigi senga sa absega baraka to mina lafia o kono na ya sa mi baraw ye aleni la inu ulu bela jele mi sega sabati to mina keba mi ye ni ko nye no e musaka ko nye ale sebendo na conseil de ministre la ministre sanu fe yasa akasika ke nye bla sharia yani sente uluga sigi joro ko ta fanfre la ministre so me dugugolo ko kuna sa ale joro de makelema abe fomma sa ko directeur général de l'administration des biens de l'état o nyama ya uyota ko di mamma sa o Ousmane Christian Jaraye ale reye préfet ka to maye wa mi administrateur civil odo ka keni ministre ga bara ni bara bolo dalo nye ministre so me jinu kurango kuna
ale conseil de ministre la donna sa ka ko ji togala do samba flani mugan ani samba flani mugan ani duru ji togala do nga sigi avec sa marche kalo tlef mugan fla tle mugan fla nyinanta ko ni talika sa glace kuruba munu be jien kono bi ulu yelmanu nu kololo an rab se ka labe to du ko kololo kono jien sire gnan ga o danya min tarasa o karafe mali yere fere kerengane ne sigisa ya sa ab se ka yere to mina mi yeni ko nu woni no glace nu ye ulu yeleli kololo na ke mi jien kono na wati yelama kololo ulu sababu ya kono na malika da kunye taliko la do ngana kara sababu ye mi ye dugukolo yo bayla mali mbega kebi wati yelama kololo ani jisoro robe ka doga chugumina kuma dakra ni bela jirenga ministry so mimbe seneko kuna sa ale conseil de ministre la donia ka yira ka wosa ko anga senekela ulu jatelimi kumbe sena no ye anga jamana fantan nani bela jirenga na kunfolo kunkera kanyesi senekela ni senekela robe bawo masa uya yira sa ka ko jouer kalo tletan duru samba fla ni mugan nani o bara kunkera mali fantan ani nani bela jirenga tabulo inkonu kono na sa uye kalo nani ne ka kunfolo la kunfolo yi o bani ko fasa minye kun flana o na damine senekero sene barakero minye yoro babunu na ni sene bawbe kay kata se bagam ro bawba bagam munumbe ne ulube soro yoro kele munumbe salo fanake ani minye sene minaw fokata se yiriden senero ni yiriden soro ro ma nunu kampe ma okeba mi mamunumbe nulube jega mo ke uluga yoro kerengere no ni tabna na talike ola ka damne février kalo tle nani na sa foka samba flan mugan ani na samba flan mugan duru uyo kimelu bela jilenge jabi mi sorolo la sawe ka foko mi yoro ba mugan segi keme segi ni bioro ni woro uyo odeye faranga munu yera ko la sawe ka fo sako ba mugan kele keme fla ani tani segi keme srada la be bioro vlani sabama buruburu duru o mogodo koni yoro tara la yasa sa ta ko flana baro ka sega sigi senga uya ira saka foko uye kimelike ka laje bi ka donga fo gele munu yera korolona mi majembe sega yesa kulubala jele fale ta ko flana yi obna na damine avril kalot le wolonvla nataina mi ye bara ta ko flana abna na ke ola ya sa mamunu me nuruma don alibi ulube saka nyini ministry so mi me alsa no obe seneko kuna ale nye foli ke CMDT o yele malenga ke bakuruba kelenyi kumi ye CMDT yere ay jere kerengene sigi senga décembre kalo temene tleta ani wolonvla samba flan mugani nani ya sasa ka iraga ko CMDT bulu fara mi semu tume na bu fuma ko CMDT centre SA ko o yele maka ke belebele ba kele no CMDT belebele ba kele o la sa CMDT centre SA CMDT ouest SA CMDT nord SI kata CMDT sud nunu bela jele makeba o bela jelen na faranyanga sasa ku bela jelen bakuruba mo ku ke belele ba kirenye belele ba insa ko ni mi bulu fara nunu ye ko CMDT re alebna na ke kilempe de yebi ye ayira sa ko ni wali ngoni be ke talike mina mamunu tume nudu tu CMDT to no mada ke bana ko ngara CMDT holding ye ale tu bulu fara nani min sigisa ko ulu bela jelen be na mona sa ka ke ni sharia ye ka ke CMDT soba kilenye anga jamana kono ze mi ye direction régionale ye ulu de bina sigi senga en direction générale kele kata se direction régionale woroma barab na ke tintugula yasa mi tatuguni natuga yala o yela mayin ko na sa gouvernement ale kele no kormina na jo akwala sa mi jamana togola ka CMDT ka leta ka baraw ke ko be ko nogoya dona kele ni boda kele baraka tuguma ko sigira senga ministre mes akoko jensi de genani tomba mi be sa no o sigide no anga jamana kono anga ANP ale ko mbo to en konna na anyema ya ba abolo bara dege hukumu konna na jien konna ta ale ni frafinata ale ni jienta onyema danga ya obe malibolo bara ngon konna na saka adamne samba fla ani tan segi na kana se samba fla mugan duruma ko mali bara munuge ulu nyena ko sebe yelema yo o kanga ke je kulu fla konna na tuguni uya yini saka ko mali ko ale bara munuge no ulu kera tare o kato mali ka to akoku na tuguni ya saka adamne samba fla mugan durula kata se samba fla mugan segi ma kasaka ka bara ke anai laini munuge luga saka sigi senga ministry mi me anga jamana kono no be seko ni dongo kuna keba ako sa ko ga kere sigi senga ma tokol mamunu bebi nulu be baraka anga jamana kono no ye dambe domba uye ko ga ulu sigi dambe domba buna na ke jekulu ye mamunu mina na anga seko na anga dongo matrafa mi me ye ani munte ye
monu ka se ka olu do bala ma mafale mun ma nga jamana kono sa seko ni dongo ko ta na sira fe kulu ke kulu ye kulu mina na sigi ya sa nga tabiyo kana tunu malikura ko ta na sira la sa ka se ka olu fana joro duma joro mbato se ka kalange ka di minye anga dame domba uye dame domba usa olu ka barab na ke minye ka se ka barake fe munu bambulo no ya nga tabiyo na nga tabulu na nga seko na nga dongo ye munu be ye ani munu te ye jamana fantan na ni fe kulu matrafa kana tunu ku jeni yoro fana fi fana kalangota na sira fe malden kura ko bara sigiri la ka se ka o ke seko ni dongo hukumu konnana ministri so me kena ko kuna sa ale nye foli ke ka ira ka foni wati labaina ulu ministri damadoni ukuntara menaka ka ofe ka se ka ta dementa ka nyesu uluma ale mi yere ministri no be kena kuna ale tuma kena ka ministri mbe kalango kuna shifu nga ministri ale funa tuba kena ka mi ye commissaire la sécurité alimentaire u bela jilen tara nyugo soro menaka ka ofe nin kalo entle muga ani kele jamana kunti dadu binuko la menaka konnana mi ye malo toni malo toni bakele uyo ode di commissaire la sécurité alimentaire ale odi ya sasa mamunu segira kana olu se ka sigi tugo mina école karamo munu fana ka sigi kana ni demsen munu me barake olu bela jilenga se ka sigi kana ministre ka kene no obeke chifu nga ministre fe ale taro baro sigi fana ke mi ye basket ke ndulat basket ke bolo terrain do yi o kurmu karli ko la kura ya ayo fana brigade folo da ministre mbe no be kalango kuna ale tara minaka groupe scolaire A1 ka to laje bara be gato na kalangota na srafa ni mamun me kalande me kuluye ministre mbe shifu nguna sa ale tara shifu fe ale ni shifu ye baroke mi ye baro sigi o fana kera bara mun ganga ke menaka ko na do na tala yo fo ministre alsa no be kenya ko kula no colonel médecin colonel Assa Badialo Touré ke ba ko ni wati na sa ko bana mun manga jamana kono no ye dengi bana ye ko koni jigina ko sebe ka tebe dogo kun tebe nentaka mi ye jamana kuntigi sale ko sako bana kumeka fusani bana furake kanga njija sa ka bana kumbelu matrafali bara uke ka tangala munu be fo ani mu me fo ka anga bara ka tukuna anga odon mi ye babu yin sa conseil ministre akunchara nine ka sebe ale fasiri la mars kalo tle mugan ani segi samba flan mugan duru secrétaire général du gouvernement Brahma Koulibaly chevalier de l'ordre national keba bi ya saka sega nga odongo babu dafa antara ngomi seru fe seru ana masalala aye kuma munu fo no oye kuma dafa kuma uye ame olu dawma no bana ama fo sango ka ambe ni ala sonama wati were an flebawo ani an lamebawo ama fo bela jere na sako ni nyaguma ame ngomi anya irawla ka fo mi ye livre belele baye no ye adamadenya jujonye o livre bara bela jilenga na ya sebe ka hakri na usoro ka nyini nuke o ye ngomi seru ye bela jilema ale do seru jara abo ngomi bi shina tuguni anabna na masala dakumu temana odongo kasega odafa amna na dakun sabata bi kasega prepare la tigeke ola seru be sega nyefoli ka nyana la tugumina sabula anwu ya ira ka boko amperi be anfeya amperi ko kara tugumi amna na babu ke o ka bi tuguni minye ni wati na fana anya ira ka boko kele bado keranga jamana kona ka ken livre kona gafe barawiye amna na o kele ba nyefayina mamunu me fangala bi usegira kana alera ko umasa ko mamunu sugandira ma sugandule nunu noye eluye uluka ko be tugumina amna na kuma ofanaka seru iri nyanguma kazima be somo iredo baste aywa anya ka fo babu atale bololo srafe be itatala mami me min fe oyo sugandi obuko lame ere aye ka donga fo ko alisa ko prepare la tike be di yana ambulo ka dal livru ka ere la livru corona chamando zinsa kuma konna na odongo ikoko anga jamana konna na anye maraka katime maranya mayo kuma ambulo no e ampiru ye o e ampiru jumenye muni mungara ampiru konna na namsega odon. Ok, kasim baste demadu torose ba ijara empire mi tuma fe ya o donc ma konna la nya fango kira lo tuma na fe ngateme mi kaburu ba yere fe ya ba ama fa le de eri nu be quoi ya fa mede ale dinge folo o de ko masamaga to tan fe ya ba obia a beto dan ba de la
dɔ wɛrɛ ko ala ka mani magan ala ka mani quoi ala ka mani magan k'i masakɛ di masaya fɔlɔla ale fa yɛrɛ de la o kira yɛrɛ de fɔlɔ ye masakɛ ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ masa fɔlɔ ye dabila kira de la quoi ne bɛ kira min ma ni kaburu b'an fɛ yan dɛ diɲɛ ale de kɛra masakɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ mais n'i y'a lajɛ ale ka histoire de talen don ka datugu quoi ka tugu mɔgɔw la quoi parce que n'ale fɔra k'ale yira dɔrɔn donc kuma caman b'a kɔfɛ quoi ale denkɛ fɔlɔ de masa magan ye aramani magan ye filanan de ye sanba ye n b'a fɔ ko fɔlɔ bɔra sanba la sabanan de ye araba ye o ye marɔku bɔra olu la quoi i y'a faamuya dɛ woro ninnu ni siniwaw ninnu bɔra min na sini ninnu bɛɛ ale denw de wa denkɛ cɛ 41 a b'o de sɔrɔ quoi o b'a fɔ ko ala ka dama mɔgɔ min ala fɛn min n'a tɔgɔ ko mɔgɔ ale de don quoi donc magan in a denkɛ magan in ale jara fanga k'a di magan ma magan de fana denkɛ cɛ 12 sɔrɔ i y'a faamuya dɛ olu bɛɛ élu de quoi bon n ko la o don n ko cɛ 12 la dɛ o denkɛ fɔlɔ n ko de sigilen don ka na sisan a bɛɛ nanen don ala ka ji min voilà bon ko dɔgɔ ko ji bamanan fɔ denkɛ fɔlɔ in ji ya o de ko don quoi bon ji nu ka histoire de datuguna quoi o tununa de quoi parce que tɔgɔ falen don fɛn wɛrɛw kɔnɔ ka datugu pour que a kana se ka sidɔn quoi donc masa magan in ale ka fanga bɔlen genikulu sabula arabala dina nin bɛɛ yɔrɔ kelen ye o i y'a faamuya dɛ donc ale taara sigi mununba de o filɛ kulukulu sara la quoi donc o de ye denkɛ cɛ 12 in sɔrɔ o tɛ 12 in o de ye fɔlɔ ye ala ka yi min jin ye filanan ye ko maliki i y'a faamuya o b'a fɔ o ma ko jan i sabanan o ye salamu ye o b'a fɔ ko npiyɛ i y'a mɛn dɛ naaninan o b'a fɔ ko kudu o de ye ngolo tɔgɔw ye duurunan o de ye nfajigi ye o b'a fɔ ko jigi o b'a fɔ ko mɔmini a tɔgɔla a mɔkɛ la quoi kiraba in na quoi bon min do ka sisan o de ye wele ko joma o de ye Senegali masakɛ fɔlɔ ye o ko jonifin min dalen bɛ ka sisan o de tun bɛ Kayi o ni jonifin masa tɛ kelen ye wa a bɛɛ y'a kelen ye a bɛɛ y'ale kelen ye a bɛɛ y'ale kelen de i y'a faamuya dɛ min do ka sisan o de tun bɛ Kayi bon b'a fɔ ni mɔgɔ min ye 2 sɔrɔ 2 nin y'a wura o de tan quoi bon n'o bɔra yen de ale denkɛ 12 in de do 12 fana ye o de y'a masakɛ ye n'o bɔra dɔnni dugu quoi dugu yɔrɔ ko dɔnni dugu bon min dalen bɛ ka sisan o de ye n bɛ kulukuru ko jaba dɔw ko dasi de dalen bɛ damiɲɛ kan quoi o ko sagara damiɲɛ nin bɛɛ ka dugu bɛ kita o sagara a bɛɛ bɔra yen bɛɛ ka dugu sigi min na bibi halisa dugu kɔrɔ bɛ yen quoi o de ye empire in ye sa o de ye empire sisan bon min dalen bɛ kɔni dɛ e m'a ye fɔ ko karaw bɔra maninka la sɔrɔ ko Sunjata tile o tɛna do kɔnɔ bɛ taa karaw sigi n'o ko yakali o kɛra san 2000 Sunjata tile bɛ bɔ wa est-ce que o kelen ye wa mais a fɔra ko maninka don parce que Damiɲɛ Kɔnɛ ye dɔgɔnin don quoi ale de ye sin bila Damiɲɛ Kɔnɛ y'a ta Damiɲɛ Kɔnɛ sin bila ale de y'a ta disons ale dɔgɔnin de tɔgɔ ko Bari u b'a fɔ ko Bobo o de labanna ka sigi Burukina masaya la bon laban de ye Segu masakɛ ye Yakahara o ko Masakara i y'a faamuya sisan dɛ bon n'u ka empire n'u fana ye den minnu sɔrɔ kɔfɛ n'u ka mɔdenw o nana bɛn 1911 ma quoi bon o de n'i y'o lajɛ sisan u b'a fɔ ma ko Musa ani Isa ninnu u bɛɛ bɛ yɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔna la quoi Damankili Jawara ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin histoire kɔnɔna la o fa tɔgɔ ko Jara n b'a dɔn i y'a faamuya sisan quoi i y'a faamuya dɛ voilà donc o fa ye Jara ye quoi i y'a mɛn dɛ donc o Jara in o fa ye Ɲami ye olu bɔra Sangara Damiɲɛ kɔnɔ la quoi bon bɛɛ kiraba in mɔden ma ye dama ninnu bɛɛ kaburu bɛ taa fo mètre 7 mètre 8 ninnu na olu de élus ye c'est des élus bon n'i ye nin histoire ta sisan i bɛ taa Tamasegu ka histoire bɔ nin kɔnɔna la donc Mali siya bɛɛ b'a kɔnɔ Mali siya bɛɛ
hali ka fɔ k'olu nalen don o fana ci tɛ tiɲɛ ye o bɛɛ ye kira mɔdenw de ye i y'a mɛn dɛ i bɛ tanba min ye Sénégal dɛ olu ka histoire bɛ bɔ kɔnɔna la quoi mais min bɛ n b'a fɔ ko min bɛ fanga ko elu don ale yɛrɛ mɔden de ye ale mɔden den de ye tanba ye i y'a faamuya dɛ ayiwa donc empire tun bɛ Mali la empire tun bɛ woyo ka taa fo Côte d'Ivoire fo Jimini c'est de océan a bɛ taa fo Cameroun min ye Cameroun sigi n bɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ f'i ɲɛna quoi a bɛ taa fo c'est les Yoruba hein donc a tɔgɔ di de siya minnu bɛ Nigériakaw fɛ dugukolo Ibo ninnu ni ko Ibo la ka taga Kanute min ye Kanute o si ye kanu ninnu ye bon nin bɛɛ bɔra yan de ka taga donc empire ba in tun bɛ anw fɛ yan a tun bɛ yan ale de ye Beneni ninnu ye ani Togo ninnu Togola ninnu kɛ an k'o de Togo sigi minnu nana ni kɛlɛba ye nin waati fana na tuguni sisan de sa o kɛlɛ in o de ye kabanifinko kɛlɛ ye i kun y'o fɔ o don ko dɛ voilà o kɛlɛ de don kɛlɛba min kɛra anw fɛ yan kɛlɛ in cayara kojugu kɛlɛ in bɛɛ kun ye de bɛɛ de tun b'a fɔ k'a fɔ k'olu de ye kira in nalen ye quoi parce que a somayɛlɛmatɔ a y'i saraka ta ka na donc Nuhu y'a kɛ ka kuma teliya bolo Nuhu y'a kɛ a la k'a fɔ k'ale y'a ye Musa y'a kɛ Isa y'a kɛ o kɛlɛ de nana laban sa minnu filɛ k'a ta ka taa n'a ye nin ye olu fana ye révolte de kɛ o ye mun ta kabinifin kɔnɔ ala in de taara n'o ka taa n'a ye Ɲamina araba kɛlɛ bɛɛ y'o de ye o ko Ɲamina araba kɛlɛ don ko Ɲamina dugutigi kɔnɔma ko Makari ko jama bɛ Ɲamina o kɛlɛ kelen de don quoi parce que o y'a sɔrɔ u ye yiri dɔ bɛ yen nɔ a tɔgɔ dara ko Alumukɛkɛ o de senfɛ sinon Alumukɛkɛ de tɔgɔ wɛrɛ b'a la quoi donc u y'o de ta sa maintenant k'a kɛ mɔgɔw ka korobaraw kɔnɔ quoi i y'a faamuya peut-être n'a donna livre kɔnɔna la i bɛ t'olu sɔrɔ yan i bɛ taa sɔrɔ maintenant précision kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔ a kɔnɔ voilà i b'a ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ directement quoi awɔ ayiwa Seru i ka kuma sinsinba yɔrɔ yɛrɛ ye min ye ni maa caman ye taliko la ka ɲininiko la kosɛbɛ o ye maa sugandilen nalenw ye n'o o ye les jeunes ye i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna les jeunes ninnu kan sabula e ko ko olu de sigilen don ka na bi anw yɛrɛ fɛ yan dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de don u sigilen don ka na Seru Kasim ni mɔgɔ min bɛ ko kalama yɔrɔ saba ko Mali tɛ dugu gansan i kan ka sɔmi i kan ka sɔmi bi i y'a mɛn dɛ hali mɔgɔ min bɛ yen k'i b'a sɔrɔ i ka faamuyali ka dɔgɔ kosɛbɛ i kan ka sɔmi ko ko dɔ bɛ sen na ni kɛlɛ min filɛ ne bɛ nin fɔ depuis presque 2012 e b'a kalama i y'a fɔ kɛnɛ caman kan mɛn peut-être e fɔla journal sɛbɛn 2012 journal e fɔra ma sɛbɛn yan informateur na sɛbɛn voilà han i ko ma ko f'a ka bɔ jagoya parce que kumakan b'a kɔnɔ a nafa kun ka bon bon depuis o waati ne ye kuma in daminɛ dɔɔni dɔɔni pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya yaasa de ko min y'a sin di kiraba in ma k'a sin di o denkɛ fɔ Arahamani Magama a tila k'a sin di Ala ka yimi ma k'a di Maliki ninnu bɛɛ ma cɛ 12 in ma i b'a dɔn yifun ye k'a ka jan n'u jɛnya parce que ale sinji de y'a to jana a tila k'u jɛ nin bɛɛ kun jɛlen don fɔlɔ la ale sin de y'o kɛ quoi donc olu bɛɛ ni jinɛw kɛra kelen ye u ni Samarusu ninnu bɛɛ kɛra kelen ye min ka kɛ ninnu n'olu bɛɛ kɛra kelen ye parce que ale sinji de don ale yɛrɛ de ye ɲɛnamaya kisi adamadenya ka balo kisi sinon Bilisi a den de ye o ko sitana ani silamɛya n delila k'a fɔ n ko peut-être i b'a sɔrɔ an tɛ u yɛrɛ bolo an tɛ diinɛ kelen na mais an ka bamanan na silamɛya diinɛ ayi an b'o la quoi o ye ko ka si lamɛn de a kɔrɔ de y'o ye a kɔrɔ ka si lamɛn bamanankan a ma fili tɛ ou bien bon si tana fɛn min bɛ si ban quoi i y'a faamuya o fila de tun don quoi parce que diinɛ in diinɛ fana kɔrɔ m'o fana décortiquer dɔɔni diinɛ kɔrɔ ko fɛn min ka di komi di nɔnɔ komi diji quoi o ye diinɛ ye o de ye diinɛ maa ka diinɛ parce que waati min na kɛra in bɛ jigin ka bɔ kulu la n y'a fɔ cogo min na a ka sananɛ waati n'Ala b'a fɔ a kana nin kɛ ɲɔgɔn na a kana nin kɛ ɲɔgɔn na u ko ko nin maaya diinɛ fɛn min ka di komi diinɛ parce que
mɔgɔ tɛ se ka bin mɔgɔ kan a la quoi ko donc n'i ye nin kɛ mɔgɔ la k'e tɛ siba sɔrɔ o ye sitana ye quoi i y'a faamuya sisan dɛ bon ni mɔgɔ min tora nin fɛn in kɔ i kana bin mɔgɔ kan i tɛ fanga yira mɔgɔ la i tɛ wali fɛn ta i tɛ mɔgɔ janfa i tɛ mani bɔ bon k'e bɛ siba sɔrɔ o de tun ye silamɛya ye i y'a faamuya dɛ k'i si lamɛn sa voilà mais sa anw bɔra bɛɛ kɔnɔ i m'a faamuya c'est kasi ni ko n b'a to livre ka bɔ pour que mɔgɔ ka se ka ɲɛ faamuyali sɔrɔ a la n dar'o détail dɔ la a cɛman ye Kasim sinon e b'a lajɛ bi kunu dɔw de tun b'u dogo kalakalaw cɛla i y'a faamuya pour que minnu bɛ fanga la ka se ka dɔw tun dogo kalakalaw cɛla mais bi anw de b'an dogo e m'a faamuya wa o ye cɛman ye nkalon de ye o ye tiɲɛ ye dɔw de tun b'u dogo kunu k'u ka kow kɛ mais bi minnu yɛrɛ nana k'a fɔ n'u ko k'a fɔ ayiwa aw nana sɔrɔ a ka kɔrɔlen na aw bɛ ka minnu kɛ a man ɲi aw bɛna aw bɔ a la mais aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu minnu filɛ o dunan nalenw ye mais bi fanga min b'o la a tɛ dugulenw na n'i b'i ka kuma fɔta dɔn i b'i ka ko kɛta dɔn Kasim kɛlɛ min tɛmɛna anw fɛ yan minnu y'a to kabini taara k'anw dan u ye ko kɛ ka bɔ hakili ma olu ye groupe formé a don kama kuma jumɛn kun b'u da kɔnɔ ko ji k'a di jiya di jiya di i bɛ kɔrɔ dɔn wa fo ji ka kabini kɔnɔ fin ala de d'u ma o y'a sɔrɔ o kɛlen bɛ ka fɛn de dilan k'a kɛ mɔgɔw ka korobaraw kɔnɔ u y'a di musow de ma k'a bɛɛ k'i cɛ kun parce que si dɔw bɛ i n'a fɔ sisan ni ye muso ye o cousine ni o cousin ni o ni dɔ ma bɛɛ y'a di dɔw minnu sa adamadenw ma ɲɔgɔn dɔn tuguni ka Kasim dɔw muso dun bɛ fa ni hakili kɔni tɛ kɔni i tɛ se ka ɲama dɔn n'i y'a ye u yɛrɛ min fɛn nana bali ka interdit fɛ n kɔni de y'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ jaja n'an ma min fɛn interdit don n'a nata la min fɛn kama an fana bɛ se ka fɛn interdit an ka kɔngɔ interdit parce que kɔngɔ in de tun b'a to an bɛ dogo yɔrɔ min cɛ u b'a fɔ k'a fɔ ni mɔgɔ hakɛ bɛ nalen yɔrɔ la o bɛ yɔrɔ min na o de kama y'o fana interdit Mara y'a faamuya sisan quoi. Ne y'a faamuya. Donc n'i ye fɛn ta k'a lajɛ sisan kɛlɛ min kɛra anw fɛ yan o de bɛ kɛ na le Tectus o don kama u y'u pasa ja de fagali kɛra olu de perdre la mais su bɔra fo ka dama tɛmɛ mun bɛna ta u ma se k'a dabila. Suba wɛrɛ kɔni tɛna ale kɔni. I y'a faamuya an bɛ ala deli ala k'an kisi a ma. Amina yarabi. An kɔni b'a an bɛ kɛlɛ kɔnɔ mais ne bɛ min fɔ i ɲɛna. Ni ala ka livre ɲuman tile fila n'an ka se ka baara ka kan mais min ye k'a fɔ minnu bɛ fanga la sisan e bɛna dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw nana don diɲɛ kɔnɔ u tun bɛ u seginna ka na n f'i ko Poutine b'a la woro sen b'a la a tɔgɔ ko worosiw cɛncɛn bugu tɛ lankɔrɔ de jago fan fɛ yan n ko cɛncɛnninw kun sigilen bɛ yen nɔ de i bɛ n ta fo Kenya i b'a dugu bɛ fɔ Mozambique n b'a dugu bɛ f'i ka taga nin kɛlɛba de kɛra yan kun falen don à des centaines de millions d'habitants de tun b'an fɛ yan mɔgɔ de tun bɛna ka na u fili ji la anw fɛ yan k'u yɛrɛ purifier a fɔra musokɔrɔba bolo a ko n'aw kulonkɛ u bɛ taa n'a ye n'u taara n'a ye aw de taa mɔgɔ fɛ mɔgɔ tɛna aw fɛ tuguni a ma kɛ ten yan. Kɛra ten. Bon o voyage kɔnɔna de la bɛɛ y'i ka su bɔ sinon Égypte i ɲɛ bɛ Égypte la dɛ o de tun ye faraba ye ka taa bila selenge fila na sisan faraba ko sigilen bɛ n'o ye. du coup kɔngɔ ko ni bɛɛ dalen bɛ kɔngɔ in na k'a fɔ ko ni fɛn in taara k'a tɛ sigi parce que u ye nɛgɛnni de kɛ u ko de k'a fɔ ko tuma ko ji ka sɛgɛn o ma komi su bɔra nin don ɲamina araba kɛlɛ don o k'i yan fan bɛɛ ka taa fo kɔji kunna kun fan bɛɛ kɛra su ye tellement que su bɔra n ko dugaw jiginna dugaw jiginnen u nan'u sigi dugamasa kasi daminɛ a bɛ ka kasi dugaden bɛ kɛ kasi kan donc bɛɛ bolo k'a fɔ k'a kɔntannen de don u ye tile kelen kasi la ka na tile fila kɛ kasi la sabanan a ko k'a ɲininka kasi tɛ ka ban ko su bɛna toli dɛ dugaden tɛ fɛn tolilen don a ko ma yala aw jɔn bɛ se ka jigin ka nin su kelen dun k'i tɛ miiri k'a fɔ ko nin dɔ ta i k'u ɲɛda lajɛ aw bɛ dɔ bɛ na a ma min ka sogotɔ dun a bɛ cɛba fɛ k'a bɛ fagara
Gambina ndema ko Gambia Gambina ni kele law Libina li numbe bina ni kele la mi libisigi ima Maroc drapeau kele rouge et fait blimay ka bingene kala o beni jari kele ndeta akra ya ni kono ya makay roshi nyante munu segira kana nu be fanga la bi olu ye John wi yana nga livuru kono ko soro Kasimu sisan ye mi fie sisan ira ko mo chama yiwele bon mi awele le chara livuru mi bora do tiga la de mi fo yana inyabala munu fle fangala ka damine aka tabla inyabala mi fangala san debisa ka fingo ima avoko ausaw otoko audi ko aukara sai parce que doni ba do mi ko sa quoi yaf mere no awunde ani tamba c'est ni ala je olu mo ke be fangala mo ke fare fangala ko maliko na quoi kunti gano yo quoi yaf mere bon wuroni ale wuro la histoire la sisan wuro ye afantini maka koroni wuro yi don ba bare tundo arhayimi masarayimi nyin tata alima ko masake de tundo aka fanga de sigena kana so kasim ne de côté nganga si ka laje fanga de sigena kana nunu be yoro na sisan tralinye fe amina ko fo dononi kata fe sunu musoro la sindi ni belajelema ni be jinamso sindemi ne de côté donc ni bebe livre na ta ngono abeba kono prepare la tiga ba kono an yere mana soro abe fen chama famu gatmali ni nyefolinga bo nyefoli ye ka tata nyefedi livre mbe na fo don dido livre ye iba kete ba keta par exemple nous flèche ça eli bado do dien kono mais bu ka fen chama fo manga fo mu fen da flele do feno be ka kalandu chama neni kando fo lu ka fu yana sa voilà o chamani nini kan be ka fo bi mais aramada ka yerende o e ko ka shilameya akoro jume ko ka shiba so mais ça mbe bia e kasi wati ne ga do e ba so e tun mo do afare ko karta be ka shi mi san kan flam o me san kan e mo bania o bi yetu ni wa o do gara bo don ambora shilameya kono kwa o ko nga ha no mu ye anga kabani finta katanai ni e ma ko jiadia ko fo jikadi yo ore kumu mi go fo fo jikadi fo jiadi je na fo jiadi afara ne fo la faire yaf mede et ces mêmes personnes sont venues ils sont là donc amsa la tige nu jojo la wa ama galere parce que vous kasika skadi ga sran dabla voilà vous kasika skadi kasi anga barara ko mi fo la fo e be nye muro ya samina e baro ikuma fo mun na take je kono akunteke wa okay o ngo muro ya sa de asiduma ikuta koson fo la ale la ni tra koso sheni kile ibo dama je kono akobeke hali muso minu tumbe no liwa solu kuntana wolo ko bumegolo mais ni fene itasoro imini ni mata ko commencer nge abichani kiku jawe ya funewa yesa tumbe ti anga fembera je kono nga yo beke fembere bi e betala delike benita kachukote wa ibara deli mina benyene bo kasi mbe misale kendi ma iga fin sans faire sans ne terka do beno bi ala ga hinala bana salo torbado be buguni ayne wule don la ko no karsa ne ho ako be nyema nyina samira na saka ka woro mo asoro ako sabula ko ni mo soro ko kuma soro ka nyina kwa ngone fengo laje sigaso torbado du ngiga korona ko sobe mo semia stili sigaso wi abotilla kan la trata filmer ye ka fo ji gelea be ji mana mi tora wi la ka shemine mo chef la ayikle atara tukona na modenu nyebula nyoko fe atara brigado
aye moke bema dagan fla daele ara dili ki aye sheni kante kala dro aye sheni fli sheni piki ako samena sasa kan ngante la juna to ri sigi si ju krefe wi sheni sibo ako atlanta jibna de me jibna na to ya synchroniser meto be afo jibna sika so bela fla jidi ako mo ko chef la akul fino ka achalme wakli wakli boni jibna ka jamam na hena sa de milia bo ala bay aka joni fe ko ju ala ti ko shika toro fe mu menni e kun sara ko chef la di e be fa ndonga temoka amasaka kuma tukuni aya famu bo sika bo kasim jimi tanodi ala ya di adu makano ka amburo ko ju mande angela yere makwa aywa seru yani livuru ka bo ya saka ni babu yin kunje ma kunje kuma juman bi bulu kasim ne be yin fodron anga kɔlɔsili kɛ bibi nani kunu an kɔrɔ an tun bɛ hamina an bɛ jɔrɔ fa an b'a kɛ cogo di o y'a sɔrɔ ko kun ka gɛlɛn an b'a mɛn ko kunu k'u ye denmisɛnnin maa 50 faga k'u ye maa 100 faga i yɛrɛ tun bɛ siran ka fɔ hali den ka teni ta caman nkalon don mais bi i bɛ ka fɔ an de bɛ k'u kɛ jugu la donc depuis an ka dɔn ko ko dɔ bɛ sen na kuma wɛrɛ t'a la denmisɛnnin ninnu an ka essayer k'u dɛmɛ k'u encourager i y'a faamuya n delila k'a fɔ siɲɛ damadɔ ni mɔgɔ bɛ se min na i k'a kɛ mais ni denmisɛnninw y'a faamuya u ka tugu yasa nɔfɛ u kana mɔgɔ si lamɛn Kasimu a dayɔrɔ ma dayɔrɔ bi a wulilen dɛ n ka ligi kari ka kasi donjan jamana duma k'ale bɛ taa da ka yiri kɛ bunbɛn ka taa da ko yiri ka fana yana k'ale mɔdenw n'a denw na waati cɛ Kasimu waati de sisan ye ni y'an ko américain ka président ko il est venu ils sont là ni y'an kumana Bani Jarala fana ka dɔɔni mɔgɔw ka se k'a faamuya n kumana kan parce que u bɔra ne fɛ yan parce que kɛlɛ m'u fɛ bi dɛ u bɔra ni wa bɛɛ kɛlɛ kelen u ka mɔgɔya sɔrɔ a ma sɔn ka kɛlɛ ne bila kaw ni fintatɔ min tun bɛ fanga la ale de y'a sara jifinma na k'a fɔ a facɛ ye n'o i ye min kaburu bɛ Ngomi yan Bani Jarala m'a fɔ yan de don wa Ibrahim faw dalen bɛ Ngomi yan nɔ de m'a jɔ k'a fɔ k'a bɛ yan a dalen bɛ yan a filɛ nin ye i y'a mɛn ale de y'i sarala k'a fɔ jifinma ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ parce que a ka denbaya kun ka ca kojugu kɛlɛkɛ tun b'a bolo u ka fɛɛrɛ kamanifin ka se ka sigi ala ka se ka sigi a b'o kɛlɛ de la c'est des élus i y'a faamuya dɛ o de kama n y'a fɔ k'a fɔ ni Bani Jarala cira yan de don dɛ parce que yan de ye Bani Jarala fɔlɔ ye ko in bɛɛ ye politique dilannen de ye i y'a mɛn dɛ olu y'an suɲɛ k'an ka sanu sanfɛla bɛɛ suɲɛ fɔlɔ ka taa n'a bɛɛ ye kɛlɛ in kɔnɔna la n ko jigi k'a minɛ ka taa bila fo Sangarana a bɛɛ tun ye sanu bɔtɔ dɔrɔn de u y'a bɛɛ suɲɛ u y'a bɛɛ cɛ n'i y'a ye sukɔrɔ bɔra parce que mɔgɔ ye su meleke ka meleke de ni fɛn ye ka kɛ mumi ye a kana toli parce que fɔlɔ su tun ye c'était quelque chose de très précieux i tun bɛ su de siyɔrɔ de kɔnɔ ni den banna bɛ su bɛ la a b'a siyɔrɔ de kɔnɔ pour que ba dusu ka se ka sumaya o den de b'a bɛ si a sanfɛ bon sukɔrɔ fɛn tun bɛ a don ɲɔgɔn fara n ka dugukolo kan n'a fɔra ko kabinifini segin tuguni o tuma bɛɛ de y'i ka su bɔ ka taa nɔfɛ sa o su de bɛ Égypte Sagara ninnu bɛ dɔrɔn senfɛ i b'a dɔn i k'a ɲini dɔrɔn Sagara yɛrɛ bɛ Égypte o Égypte ye e ka ji pitini o kɔrɔ an ka livuru kɔnɔ sa kɛ voilà parce que n'i m'a kɔnɔ ko n bɛ k'o de bolo quoi parce que n'a bɔra a ma se ne ka kuma tuguni yɛrɛ i b'a faamuya quoi i b'a faamuya ala sɔnna ma i y'a mɛn dɛ Seru an b'i fo ni bilasirali ni ɲɛfɔli ninnu na an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna sa k'u tulo n'u ɲɛw garisɛgɛ kɛra nin ye nin waati in na an kun bɛ Ngomi bi ka se ka ɲɛfɔli kɛ halisa livuru in n'o ye maanifinya jujɔn ye k'a daminɛ anw fɛ ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu ye diɲɛ mara n'o ye maa sugandilenw ye olu sigilen don ka na min ye maa min fanga la an fɛ yan bi o y'a taamasiyɛn belebeleba ye ni ala sɔnna ma ni livuru fana bɔra
n'o waati sera an na tila ka segin ka na seliw fɛ pour que ka se ka faamuyali kɛ nin ko in na bɛɛ lajɛlen ka fo bɛɛ lajɛlen ka waleɲuman dɔn Falaye Keyita ani Keba Jalo k'aw yɛrɛ fo